USAID n'ale l'Amérique jamana ka cakɛdaba ye n'ale ka baara kɔni fanba ɲɛsinen don dɛmɛ donni ma kuluw ma ani jamanaw ma ale kɔni Mali kɔnɔ a ye baara kura sigi sen kan n'o tɔgɔ ko USAID ye sariya bato o baara o bɛ tali kɛ mun kan o de ye kɔni mun ye sariyako ye ka Mali jamana kɔni ale dɛmɛ kosɛbɛ walasa malidenw sariyako ta fanfɛla la olu ka se ka nimisiwasa sɔrɔ o baaraw olu kolonbɔ karili o kɛra minisiri Mamadu Kasoge ɲɛna n'ale kɔni ɲɛsinen don Mali sariyako ma a ye a hakilinata fɔ an ka Mamadu Kasoge lamɛn. Ni san 7 minnu tɛmɛna USAID ye an dɛmɛ kosɛbɛ justice secteur la u ka projet MJP a financement bɛ taa jɔ fo miliyari 20 na o baara de kɛra san 7 in kɔnɔ maintenant ni projet kura min filɛ o projet in tɔgɔ USAID sariya bato donc ale financement o bɛ taa jɔ fo miliyari 9 la n'i y'a jateminɛ baara min bɛna k'a kɔnɔ MJP ye baara minnu kɛ k'a tɛmɛ an bɛna o baaraw sinsin k'o korogiriya ka tila ka baara kuraw boloda pour que justice a ka se ka kɛ an bɛɛ sago ye. Nin baara kura min bɛna boloda nin ye n'ale kɔni bɛna kɛ san 2024 fo ka taa kuncɛ san 2029 san 5 kɔnɔna la musaka min kɔni kan ka don nin baara in na o de ye dollar wari o miliyari 15 n'o bɛ bɛn sefa wari o miliyari 9 ma. Agibu Buwari n'ale kɔni ye CNDH ɲɛmaaba ye n'o kɔni ɲɛsinen don adamaden hakɛw olu sabatili ma ale hakilinata ye mun ye ka ɲɛsin nin baara in ma ani a bɛna se ka dɛmɛ min don adamadenw ka hakɛw sabatili baarakow la ale bɛ o fɔ an ye. Hakililajigi kɛ a bɛ fɔ projet wɛrɛ kɔ min ye dɛmɛba don ministriw sariya so ministri so min ye dɛmɛba don u ma ka sojɔw kɛ tribunaliw ye ka jugew ka formation kɛ ani ka yɛlɛma don Mali sariyakisɛw caman na donc projet kura min bɛna daminɛ fana donc an y'a ye k'a fɔ ko minnu labɛnnen don olu ye ko ɲɛnamabaw de notamment yuruguyurugu kɛlɛli ani ka adamadenw ka jo sariyaw n'u ka hakɛw olu bonya kosɛbɛ ani ka formation continuer min bɛ se ka to kiiritigɛlaw u bɛ se ka u ka kiiri tigɛ nɔgɔya kɔnɔ ani dɔnniya kɔnɔ. O la nin kɛnɛ kofɔli in kan mun kɔni ye kulu minnu kɔni ka baara ɲɛsinen don yuruguyurugu ko olu kɛlɛli ma olu caman tun bɛ yen o ɲɛmaa dɔ n'o ye Ada Jawara ye ale fana tun bɛ yen ale y'a jira k'a fɔ ko nin baara nasugu l'Amérique jamana fɛ ka ɲɛsin Mali ma ko fɛn min don a kan ka fo sabula a b'a to yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ. Ada Jawara. Sariya batobaliya de bɛna ni jamana yuruguyurugu développeli ye jamana kɔnɔ o de bɛna n'a ye ni sariya bɛ bato bɛɛ bɛ sariya bato jamanaden b'a bato sariya baarakɛlaw bɛ sariya bato yuruguyurugukɛlaw bɛ siran u bɛ yilayila u ja tɛ farinya ka yuruguyurugu kɛ donc ni sariya la batora a ɲɛma ni nin projet in san joli kɔnɔna la ni projet in san 5 kɔnɔna la ni nin projet in sera ka sariya bato sinsin jamana kɔnɔ vraiment b'anw ka baara nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin projet kura min filɛ nin n'ale ɲɛmaaba o ye Jean Lavoie ye ale y'a jira k'a fɔ k'u ka baara o sigilen don sen 4 de kan n'o de ye a fɔlɔfɔlɔ ka Mali minisiriso ka o dɛmɛ cogo min na k'a ka baaraw k'olu lawaleya filanan ka malidenw k'olu dɛmɛ cogo min na kiiri a bɛ se ka tigɛ u ye joona la a sabanan o de ye yuruguyurugu o kɛlɛli ye ani a naaninan adamaden hakɛw olu sabatili a tilala ka jira k'a fɔ k'u na Mali minisiriso min ɲɛsinen don sariya ko ma ka o dɛmɛ u ka baara caman na i n'a fɔ laban in na CNT ye loi 2 min ta n'o ye code de procédure pénale ani code pénal o baaraw u senna ye o la. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.